bakuruba kunnafoni ye kelen bi o de ka ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye an balima kerecɛnlakaw ka sanga ni u ka paki ɲɛnajɛw ye association an ka bɛn maaya la sen jɔra a kɛnɛ kan ni ka taa u cɛ jɔɲɔgɔnya sinjiyaw n'a balimayaw ka olu banba nin y'a don k'an ye bi bamanankan kunnafoni kɔnɔ. Foli ani waleɲumandɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma nin waati na an balima bamanan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛ na kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔ kan kibaruyaw olu de don an b'a fɔ ni kuma aw ka dangan na i n'a fɔ an tun tulo la sɔmi cogoya min na bakuruba kunnafoniw kɔnɔ fɛn min ye ka sanga ni an balima kerecɛn olu ka paki ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna ye association an ka bɛn maaya la tɔndenw ka fara a ɲɛmaaba kan ni o ye an karamɔgɔ ye Seyidi Aliyu Badara Usman Ayidara u taar'u ɲɛ da église catholique ka yirimajɔkaw fɛ ka bɛn sibiri avril kalo tile 4 ma ni ka taa u cɛ jɔɲɔgɔnya sinjiyaw a n'a balimayaw ka olu banba Sirifula Jabarani so tɔgɔ la Awa Jabate ni Abdulayi Jara de tun bɛ an ka janga sɔrɔlenw seereya ɲɔgɔn fɛ. Paki nale chrétien nga seli ñinanta hukum konnana femi association anga be mayala yi na conseil d'administration nyama no ya baninde asiri Shirif Badra Ali Usman Haidare anaka jama willa udelkola ninga ukunda girimajo église catholique kam ninga tabalmaya sirabo kata sambe folike u balman chrétien la kaula ka sangani uka paki seli nyana mayali o mi semfe ayaka kanu ani sambe folo sobe koroke ninga kan ni sonjajira ka sangani ni paki seli ni communauté nous depuis anga jamana en kono no e Mali islameo chrétien ani ladatigo minon kera saobi bi Mali abala katata chuko mina ben ani keleya konna la alors anka nga folike u bela jilen togola ambiya ka kuma anga ben mayala de togola tomi ni asigira ben ani keleya bɛ se ka sabati cogo min na ani ka kɛ kelen ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn damana ni o de an ka devise ye unité solidarité laïcité an b'a la ka fɛn min promotion kɛ o de vivre ensemble ye ani cohésion sociale ye o hukumu kɔnɔ ni kuma dira an ma ni église ba in kɔnɔna la an bɛ kɔn ka Ala de fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn bi ye donba ye a kan ka kɛ donba ye maliyɛnw bɛɛ bolo wa a kan ka kɛ donba ye africains bɛɛ bolo a kan ka kɛ donba ye diɲɛ bɛɛ bolo ka sababuya kɛ ni an balima kerecɛnw ka fɛti don su ye n'a bɛ fɔ o ma ko paki fɛti alors an ka kuma tɛ jɛnya bato minnu bɔra ka kɛ sisan an b'a témoignage de jɔ deli minnu bɔra ka kɛ setigi Ala fɛ sisan aw bɛ se ka fɛn caman fɔ a la parce que min kɛra i ɲɛna i bɛ se o lakaliko ɲuman na foyi tɛ an bolo fo ka dugawu de ɲini an balima kerecɛnw fɛ nin donba in kɔnɔ u ka dugawu k'an ka jamana ye n'o ye Mali ye ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ bɛn ani keleya u bɛ se ka sabati cogo min na diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a daminɛ an fa dugukolo la n'o ye Mali ye ani ka taa se an ka sous-région bɛɛ ma. Fɛn min ye association an ka bɛn mayala maaw ye olu kɔni bisimila nisɔndiya ani munyamunya kɔnɔna na église kɔnɔmaw ani u ɲɛmɔgɔw fɛ ni ka sɔrɔ k'u ka nisɔndiya jira an ka bɛn mayala maaw la ka da kan olu bolo nin bɛ bɛn kelenya ani ko to ɲɔgɔn tala sira de jira. Ayiwa ne bɛ se k'a fɔ ko walasa bi sigi ka ja fɔ bɛn ka kɛ ni bɛn donna du kɔnɔna na ka bɛn don dugu kɔnɔna na fo ka bɛn don jamana kɔnɔna na o de bɛ kɛ sababu ye ayiwa ka jamana taa ɲɛ ka du taa ɲɛ ka sigida lafɛrɛ taa ɲɛ bon an filɛ nin kɛnɛ min kan yan nɔ bi an ka paki su ye ayiwa o hokumu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ an ka bɛn maaya la o mɔgɔw nana bɔ anw ye Mali in kɔnɔna na n'o o sera caman sera ka kɛ ni an sera k'an bolo don ɲɔgɔn bolo ayiwa balimaya kɔnɔna na siya ma bɔ siya la diinɛ ma bɔ diinɛ na o bɛ kɛ sababu ye an bɛ laɲini minnu kɛ hali Ala fɛ olu bɛ sabati bon ne kɔni b'a fɔ de k'a fɔ ko an bɛɛ k'an timinanja an fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'a fɔ an ye malidenw ye siya ko tɛ jamu ko tɛ diinɛ ko tɛ an bɛɛ k'an timinanja an k'a dɔn k'a fɔ ko kuma na ko nafa b'an bɛɛ kelen kelen ka kɛwale an ka fɔtaw la
walasa jamana ka se ka kɛ bɛn jamana ye walasa an ka taa ɲɛ. Aka don k'a fɔ ko nin waleya ka bɔ association an ka bɛn mayala maaw yɔrɔ be alisa u ka wuli ka jɔ an'u ka cɛsiri jira faso jɔli diinɛmaw ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna la jira Mali kɔnɔna na fɛn min ye fɔlisen dumanw duwawu donkan sanumanw fo ka taa se donbolodiw ma association an ka bɛn mayala maaw fɛ Yirimajɔ église catholique maaw ma o de ye dansigi u ka nin bɔ ɲɔgɔn in na. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira la k'a fɔ ko fɛn min ye kɛnyɛrɛye kalanso min ni ale bɛ wele ko école privée de haute étude pratique a ka 2025 kalanden sɛrɛkulu bɔra ni k'o tɔgɔ da Awa Keyita la baara nin bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn sibiri avril kalo tile 4 de ma hôtel Azalaï la min a kɛnɛ sariya maaba caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na kalandenw ka taa se lakɔli karamɔgɔw ma ani Keyitala duba mɔgɔw caman Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la Abdulayi Sogodogo de tun bɛ Kadija Tarawele bɛna ɲɛfɔli kɛ a kan. Ma 67 olu de y'u ka kalanbila sɛbɛn sɔrɔ ka bɔ école privée des hautes études pratiques maaw yɔrɔ olu min lakodɔnnen bɛ n'u ka wuli ka jɔ an'u ka cɛsiri ye kalanko bin nakun kan a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye l'EPEP directeur bolo k'a ka nimisi wasaw jira ka sanga ni sortie de promotion in ɲɛni ye. An nana ɲɔgɔn sɔrɔ hôtel Azalaï Salam na parce que an ka diplôme di de tun bɛ yen o mɔgɔ 60 ni mɔgɔ 7 de tun don dɔw ka kalan kun ye marketing communication ye dɔw ka kalan kun ye développement durable management des projets dɔw ka kalan kun ye finance comptabilité dɔw ka kalan kun ye informatique réseau télécom ye ne nisɔndiyalenba de don wulada in na parce que ni y'an ka kunfɔlɔ de bon ni nin ɲɛna danaya bɛ sabati an kan bon nin baara nin ne b'a la bi san caman bɔ a ka ca san 28 mais n y'a daminɛ dɔɔni dɔɔni fo ka taa école ɲɛmɔgɔya diya donc ne bɛ se k'a fɔ n ka san 28 kalan bi den kan ka nisɔndiya yɛrɛ n'a tare ba sɔrɔ comme ni n ko n b'a fɔ tubabukan na les rêves c'est accompli. Nin promotion in tɔgɔ dala musoba min na n'o ye Ala mahinɛna Hawa Keyita maa min ye seerali kɛ akademiya tɔgɔ la ale kɔni ye wele da ni écoleden ninnu ma walasa u bɛ se k'u sen da cogo min na Hawa Keyita ale ka baarakɛnenw na nin sortie de promotion in na maa min kɛla a jɔyɔrɔbatigi ye ale kɔni y'a ka nisɔndiyakanw da kɛnɛ. N content don kosɛbɛ parce que n y'a kɛ ni école in diyara n ye a nafamɔgɔw diyara n ye o de ye nisɔndiya yɛrɛ bɛ na kosɛbɛ n'a tun kɛra fɛn wɛrɛ ye n ma d'a la nin tun nisɔndiya ka tɛmɛ n kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kalanbila sɛbɛn in o min kɛla nisɔndiya ani munyamunya kɔnɔna na hôtel Azalaï kɔnɔ a kun cɛla ni sɛbɛndi ye écoleden kɔfɔlen ninnu ma. Kunnafoni nasira wɛrɛw kan an b'a kunda ATT-Bugu 700 logement kan ni yen silamɛw ye wajuli kɛnɛba ɲɛnamaya min ka o tɔgɔ da ko nuit de la fraternité bɛn ani kelenya ka se ka sinsin silamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a labɛnna Sheikh Mahamadu Konate de fɛ a ye fara ɲɔgɔn kan ale ka ni silamɛ caman ye Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Kadija Tarawele Fatumata Konale Nuhum Kone Ibrahim Kulubali an ka janga sɔrɔlen sera. Nin wajulu shuba in n'u y'a tɔgɔ don bɛn su n'a bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen tala ka di alisilamɛw ka fara ɲɔgɔn ka tɔnba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma a Seydi Sherif Ousmane Haidara ma k'a laɲiniw la kuma bɛɛ ye bɛn kelenya ko to ɲɔgɔn ta la ɲini ye alisilamɛw ni malidenw ni ɲɔgɔn cɛla la. Bɛn ti ko la o ko ti taa ɲɛ ni bɛn tɛ du kɔnɔ du ti taa ɲɛ ni bɛn tɛ quartier la quartier ti taa ɲɛ surtout silamɛya. Donc an karamɔgɔw ye silamɛya bɔ ɲɔgɔn na daminɛ n'o ye Ousmane Sherif Madani Haidara a taamana ka don karamɔgɔ caman kan Yakubu Dukurew b'a la bon ka ale ma fɛn kɛ mɔgɔ la mais ale yɛrɛ de ko a ye yafa ma bon an bɛɛ bɛ yafa kɛ ale ye bonɲɛtigi de ye karamatigi don an b'ale kɔ k'a su ye a ka kɛta bɛɛ la kabini an y'a ye a taamana ka don karamɔgɔw kan a ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la an yɛrɛ ko sa min bi anw lafiya o de ye ni an ka fara ɲɔgɔn kan a ka bɔ kuma yɛrɛ la sa an bɛɛ ka ye kɛnɛ kelen kan o de la an ye nin wajuliba in sigi sen kan mais alhamdulilayi an ye ci bila karamɔgɔ o karamɔgɔ ma a bɛɛ nana hali ci ma se minnu ma u nana. Diinɛmaw laadalamaw caman de ye nin kɛnɛ in seereya u ka kuma falifalenw kɔnɔ u ye bɛn kelenya ani koto ɲɔgɔntala nafaw fɔ jamana ka taɲɛ a n'a ka siniɲasigi dilanni na a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnni ye nin suba in seereyabaw bolo ni ka hakili jagabɔ kɛ nin n'a ɲɔgɔnna walew bɛ se ka caya cogo min na jamana kɔnɔ ka sanga ni jamana yɛrɛ lahalaya ye nin wagati laban ninnu na ni ka sɔrɔ ka u ka nimisi wasaw jira. Ni bɛn sabatira ni hɛrɛ nana du kɔnɔ muso de b'a bénéficier fɔlɔ
n'a nana sigida la muso de b'a bénéfice fɔlɔ wa a bɛ ten n'a nana jamana n'a nana ɲɛna muso de b'a bénéfice fɔlɔ wa anw musow anw ka laɲini ye nin de ye bɛn bɛ se ka sabati cogo jumɛn an ka famille kɔnɔ an ka sigida la dugu yɛrɛ kɔnɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ anw ka laɲini ye nin de ye minnu kɛra sababu ye ka nin sigi n'o ye a shefu alhaji muhamadu konate kuma foyi t'an bolo k'a fɔ fo ala k'a sara ne yɛrɛ bolo nin hakilina ka ɲi kosɛbɛ munna ni ko ɲɔgɔn cayara jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ kerecɛn k'a dɔn i bɔra du dɔ de kɔnɔ i bɔra muso dɔ la i mɔgɔ dɔ den silamɛ k'a dɔn i tɛ dɔwɛrɛ ye silamɛ kɔ i donna diinɛ dɔ wɛrɛ la denw nana ko wɛrɛ sɔrɔ yan mali kɔnɔ n'o bɛɛ ye nin kelenya ye o tuma maliyɛnw bɛɛ lajɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ ka don da kelen fɛ bɔ da kelen fɛ. Gouvernement Mamoun ye nin kɛnɛ seereya u ye nin waleya in tanu kosɛbɛ ni ka sɔrɔ k'u ka nimisiwasaw da kɛnɛ kan. Anw mana nisɔndiya ni silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan ye cogo o cogo minnu kɛra acteurs ye a hakilila bɔra minnu na an bɛ foli fɔlɔ bolo la n'o ye an karamɔgɔ ye Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara a bɛ san caman bɔ a ka kumakanw na a bɛ nin de fɔ a la an ka ɲɔgɔn minɛ Ala ka juruba kelen na Ala ye min kɛ ka ban o kɛra o hakilila in n'o kumakan min kun bɛ fɔ an karamɔgɔ fɛ ayiwa alhamdulilayi ko ye kumasew ye waati in na hakiliw nana ye dusukun y'a ta an b'o kɛnɛba dɔ de kɔnɔ donc minisiri ko danda la ale yɛrɛ nisɔndiyara fari fununa sabu ka d'a kan nin ye ŋɔniba dɔ de bɔlen ale yɛrɛ sen la. Nin wajulu kɛnɛ in b'a jira k'a fɔ ko malidenw bɛ se ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ hali n'a sɔrɔla tuma dɔw la taabolo ani kuntilennanw tɛ kelen ye bɛn ani kelenya kɔnɔna na nin ye misaliya ɲuman ye jamana kɔnɔ jamana min mako bɛ bɛn ani basigi ni kelenya la walasa a bɛ se ka yiriwa cogo min na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin wajulu suba in kuncɛla ni jɔnjɔn caman dili ye maa caman ma nin kɛnɛ in kan fo ka taa se ala welew ani dugawu don ka sanumaw bɛn kelenya ani basigi ɲinini na hali silamɛw ni ɲɔgɔn cɛla la mali kɔnɔ ani mali yɛrɛ ka kolo sumali ɲinini na. hali bisa kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye clinique médical la paix Sherifula Jabaraniso kɛrɛfɛ Moribabugu la yan ni u ka cɛw kun ɲɔngirila ka waati kɛ u k'u bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko baaraw sigira sen kan ni bana sɛgɛsɛgɛ fufalaki don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigili ye sen kan ka bɛn kari avril kalo tile 5 ma Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Alhamidu Badin Nuhum ko ne ka sɔrɔla an ka janga ɲamadali kɛ o fɛ. Clinique la paix hakila a clinique bɛ Moribabugu ya mɛnna dɔɔni a bɛ san 10 ɲɔgɔn bɔ donc baaraw kun sumayara mais sisan an bɛ fɛ ka baaraw daminɛ baara min bɛ kɛ o ye consultation ye mɔgɔ ni man kɛnɛ i bɛ se ka na clinique la i bɛ lajɛ n'o bɔra yen min ye biologie médicale ye fɛn fɛn ye analyse ye ni o ye jelita ye an b'o kɛ clinique la n'o bɔra yen an bɛ échographie an b'o fɛnɛ kɛ min ye consultation prénatale ye n'o ye muso minnu n'u sɔmin'u yɛrɛ la ko garijɛgɛ b'u la donc n'u nana an bɛ olu kɛ k'olu ka analyse kɛ bon petite chirurgie ninnu fɛnɛ an b'olu fɛnɛ kɛ donc ala y'an garijɛgɛ fɛnɛ fauteuil dentaire la mɔgɔ ni ɲinko b'i la ɲin ko gɛlɛya i bɛ fɛ ka soin dentaire kɛ i bɛ fɛ ka ɲin bɔli kɛ i bɛ fɛ ka protège kɛ spécialistes an n'olu bɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo donc olu fɛnɛ bɛ o baara kɛ an bolo yan nɔ donc fɛn fɛn kɔni ye dɔgɔtɔrɔya sira ye o baara bɛ kɛ clinique la paix la Moribabugu yan. Clinique la paix kɔnɔna na yan an bɛ ɲin baara caman kɛ ka taa se sumu bɛ mɔgɔ minnu ɲin na donc an bɛ sumu furakɛ donc an bɛ détartrage kɛ min ye ka ɲin ko ka ɲin jɛ kosɛbɛ donc an b'olu kɛ donc n'o bɔra yen fɛnɛ an bɛ mɔgɔw dɛmɛ donc u bɛ se ka kɔlɔlɔ minnu bɛ ɲin na sisan donc u bɛ se ka kisi u ma cogo min na donc an bɛ conseils ni fɛnw di mɔgɔw ma pour que ni yani ɲin bana k'i sɔrɔ i kan ka taabolo minnu kɛ i kan ka brossage kɛ cogo sugu minnu na pour que an bɛ se ka kisi ɲin kɔlɔlɔw ma awɔ weleda minnu b'an bolo ka se sigidalamɔgɔw ma
c'est que ni mɔgɔ banana donc u ka danna donc u kana an ka yɔrɔ la donc u kana an sifilɛ an ka yɔrɔ filɛ Moribabugu Sirifila kɛrɛfɛ Sikɔrɔ. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ hali bi an b'a jira aw la k'a fɔ ko sifinkulu min ni u ka tɛgɛdi ɲɔgɔnmaw sigilen don ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin silamɛya kɔkɔrɔma donni ma AJMD Mali u ye atelier dɔ kɛnɛ sigi sen kan ka bɛn sibiri avril kalo tile 4 ma kabalakaw fɛ an ka janga ɲamarali kɛ o fana sɔrɔlen kan. Nin la kɔgɔli kelen la sababu ye a shari'a baw fɛ ni ka hakili jagabɔ kɛ ani ka hakilinaw da kɛnɛ kan walasa bɛn ani kelen bɛ se ka sabati cogo min na alisilame sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛla la walasa ka bɛnbaliya ani farafalali kɛrɛ a shari'a baw cɛla fɛn min ye Mali alisilamaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba au Conseil islamique du Mali tɔgɔ la olu kɔni y'u ka nimisi wasaw jira ka sanga ni waleya ye ka bɔ ni sifinnaka ninnu yɔrɔ o min ye olu yɛrɛ ka laɲiniw la kumaba ye ɲɔgɔn neni min bɛ ani ɲɔgɔn dɔgɔya karamɔgɔ sira ka diinɛ sira ka a ka dabila a ka ban pewu i n'a fɔ faamaw yɛrɛ y'a laɲini k'a fɔ premier ministre y'o laɲini diinɛw kumafɔla jugu minnu bɛ kuma jugu ni manamanakanw fɔ diinɛ sira kan a ka se ka dabila pour que cogo min na jamana yɛrɛ ka lafiya jamanadenw ka lafiya parce que ni jamanadenw ye karamɔgɔw bɛnnen ka silamɛ ɲɛmɔgɔw bɛnnen o de bɛ hakilisigi di jamana ma a bɛ hakilisigi di jamanadenw ma. A ka dɔn k'a fɔ ko ni lakɔgɔli kɛnɛ in sariya la maa caman fɛ diinɛmaw fo ka taa se an ka jamana ɲɛmaaw ma. Mali jamana farikolo ɲɛnajɛ minisiri ka laada la kunnafoni kɛnɛ sigira sen kan min sen fɛ a ye ɲɛfɔli kɛ sariya sen kura kan sariya kura min o kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ benakun a ɲɛta kana ma an ka jɛ an ka sɔrɔlenw sariya Isu Kulubali ka kuma galama la. A ɲɛsinen don an ka gafe mun ye loi qui régit le sport fɛn farikolo ɲɛnajɛ o gafe mun bɛ yen nɔ fɔlɔ mun sɛbɛnna 2017 je pense que an y'o révision kɛ walasa ka se ka fɛn damadamani ta a kɔnɔna la a yɛrɛ ɲɛ b'a la kuma caman a bɛ fɔ ko professionnalisation du sport ligue professionnelle kan ka kɛ cogo min na ligue professionnelle masculine ligue professionnelle féminine donc olu bɛɛ lajɛlen olu kun kan ka jateminɛ o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na donc an ye olu hakilinaw an ye olu jateminɛ a la mais a jateminɛ ma kɛ kun fɛ dɛ an ye jamana wɛrɛw de texte ta ka olu jateminɛ olu bɛ ka kɛ cogo min na o ni an ka jamana yɛrɛ taabolo bɛ cogo min na an bɛ se ka olu fara ɲɔgɔn kan walasa a ka se ka kɛ an ka jamana taabolo ye mais a ka kɛ fɛn dɔ ye fɛnɛ mun bɛ na an ka sportifu nafa donc o sport loi in kɔnɔna la o gafe in kɔnɔna la an y'olu modification kɛ donc modification kɛra par ordonnance hakili la n'ala sɔnna n'a tɛmɛna CNT la an bɛ se ka baara caman kɛ a kɔnɔna la fɔlɔ n'i ye basketi jateminɛ financement minnu tun b'a la centaine de millions de kun don mais bi basketi ka financement taara fo miliyari 1 ani dɔɔni parce que compétition minnu bɛna kɛ a bɛna taa fo compétition 7 la donc o compétition 7 ninnu a financement bɛ taa fo miliyari ni dɔɔni la fɔlɔ la Mali fédération kun tɛ a kun man ca bon bi an bɛ 54 fédération na bon n'a fɔra 54 fédération na hali n'a fɔra olu kɔnɔna la ko 37 ou bien 40 fédération ka financer o ka ca fɔlɔ la 10 de kun bɛ financer ou bien 15 fédérations bon n'a fɔra k'i k'o multiplier par 3 ou par 4 o ka ca donc olu bɛɛ n'a musaka de fɛnɛ don donc question posera prime ko la fɛnɛ ko relecture bɛ ka kɛ prime na n ko awɔ n ko relecture bɛ ka kɛ prime na pourquoi parce que an y'a jateminɛ ko fédération caman bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la o cɛsirilen don salon an ye mun sɔrɔ médaille la est-ce que c'était 150 à peu près bon an ye mun sɔrɔ médaille la c'est à peu près 150 médailles à 150 médailles là il y a eu 72 médailles d'or ça veut dire que cɛsiri kɛra dɛ depuis an ye laɲini kɛ k'a fɔ ko sisan fédération k'u tilen fédération dɔ tun bɛ yen ale yɛrɛ y'a ka déclaration bɛɛ k'an ye u ye wari mun sɔrɔ u ka instance internationale fɛ u ye sanction minnu kun bɔ a la f'u ye wari bɔ a la o ni wari mun tɔ tora u y'a bɛɛ ɲɛfɔ an ye u ma foyi de dogo an na donc an tɛ se ka kuma jugu fɔ fédération o ma o sira fɛ donc question posera fɛnɛ ko jateminɛ kɛra ko élection mun bɛ sen na fédération de football la ko mɔgɔ 2 bɔra la ko parce que olu kun ye ministère ka mɔgɔw ye ko est-ce que o de kun sɛbɛnnen don gafe la effectivement olu yɛrɛ ka gafe la o de kun sɛbɛnnen don statut type la a sɛbɛnnen don cogoya wɛrɛ la mais olu yɛrɛ ka gafe la o de kun sɛbɛnnen don bon n'a u ka gafe la n'a sɛbɛnnen don donc an b'u accompagner o sira fɛ
Dernière question est mise. Oui, le stade Omnisport Modibo Keita. A fɔra ko n tɛ ka kuma kan bon n tɛ ka kuma kan mais n ko baara kɔni bɛ sen na baara yɛrɛ bɛna kuncɛ sɔɔni n ko ni minnu ye temps sɔrɔ u ka taa u bɛ se k'u munumunu a da la fɛn caman de falenna a kɔnɔna la an kɔni yɛrɛ ka jate la stade Omnisport Modibo Keita bɛna kɛ stade mun cɛ ka ɲi ni Mali stade bɛɛ ye. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye AJPM ye a ye bonyama segin kɛnɛ dɔ sigi Kayi mara kɔnɔ ni k'o kɛ waleɲuman dɔn kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin sola denbaya ma sɔrɔ bosoba don jalafara Kayi mara kɔnɔna na kɛnɛ ye fara ɲɔgɔn kan ale kɛ ni maaba caman ye Sirifula Jabaraniso tɔgɔ la Pɛntakune ni Bubakari Tarawele de tun b'u nɔfɛ tamasira in kan an ka jan ka sɔrɔlenw seri a ɲɔgɔn fɛ. Musonja ani munya ni bonya ni karama de kono an ka président d'AJPM ani an ka PDG Suleiman So kunbɛla kɛnɛ kɔnɔ jalafara population fɛ ni kɛnɛ in kɔni ɲɛnɛmaya la an ka maaba caman ɲɛna o min bɛ kɛnɛ in nafa n'a ɲɛci yira an ma ladɔnniya k'a fɔ ko kunbɛliw kɛlen kɔ an ka ni kɛnɛ in nun donna ni Mali jɔnjɔn ye o min bɛ kɛnɛ in bonya n'a ɲɛci yira halisa. A diyara n ye kɛnɛba de don médaille di an ka opérateur dɔ ma min y'a cɛsiri min bɛ ka continuer ka cɛsiri vraiment o ye fɛn ye min ka di anw ye kosɛbɛ a diyara n ye yɛrɛ donc an b'a ɲini ni ɲɔgɔn ka caya an ka mara kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ se ka ɲɛbɔ a fɛ an fana b'a fɛ ka médaille sɔrɔ donc n'i b'a fɛ ka médaille sɔrɔ i b'i cɛsiri ka taa ɲɔgɔn kɛ walima ka tɛmɛ ale la u bɛ baara min na nin ye vraiment a bɛ jamana ɲɛtaga de kofɔ toujours a bɛ mɔgɔw fɛngɛ ka kɛ ɲɛtaga kan. A dira n dɔgɔkɛ de ma a dira n ka commune den de ma i b'a dɔn maire kɔni ye bɛɛ de ka mɔgɔba ye maire de ye bɛɛ ka cɛkɔrɔba ye ne ta ye fɛn min ye ni fɛn min dira a dira n dɔgɔmaw a dira n denmaw ne de bɛ seba ka tɛmɛ a bɛɛ kan maa min nana aw la ka médaille in di ka a dira n bɛɛ ma ka a ma tinti ka supporter très bien demain après demain dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka exemple ta n'o kɛra exemple nana vraiment je crois que commune de bɛ taa an ɲɛfɛ o an tɛ taa kɔfɛ o. mɔgɔ minnu tun bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ olu y'u ka seereyalikan caman yira PDG ka baara ɲuman kɛlenw la ni ka tɛmɛ ni ja dɔw filɛli ye ja minnu bɛ a ka baarakɛtaw daɲɛnɛmaya kɛnɛ kɔnɔ. AJPM kana ne jansa n ka village la bi n content la dan tɛ content min na n tila ka min fɔ n ka jamanadenw fana ye bɛɛ ka kɛ baarakɛla ye ka d'a kan siranya tɛ saya sa farinya fana tɛ saya bali mais i b'i jija i ka farinya ɲuman sira kan ka na farinya juguya kan i ka baarakɛlaw ka kan ka kɛ fɛngɛ de ye sisan ka dɔ fara a kan parce que munna ne tun t'a dɔn k'a fɔ n ko AJPM bɛ na ne jansa ne tun ye fɛn fɛn kɛ ne bolo o bɛɛ dɔgɔyara ne ɲɛna ni ne tun ye 100 kɛ ne ka kan ka 200 de kɛ sisan AJPM ye ne la su de baara yɛrɛ kan sisan a ye ne su ɲumanya kan ka da kan ja n'i bɛ ɲumanya la filɛbaga wɛrɛ bɛ foro la min tɛ forotigi ye an bɛ commune min kɔnɔ yan commune in bɛ tilalen 36 village de la a dugutigi bɛɛ bɛ yan a man dan sɔrɔ o la dɛ a dugutigi bɛɛ bɛ yan Jalafara commune 36 village dugutigi bɛɛ bɛ yan a dugutigiba depuis kunna sini a bɛ sigilen ne ka kɛnɛw kan cɛkɔrɔba de don a man kɛnɛ wagati dɔw la mais a ko ko fo baara in ka k'a ɲɛna k'a tɛ ci bila dɛ a t'a ka conseil ci a yɛrɛ de bɛ na baara in bɛɛ kɛ man dan sɔrɔ olu la. Ni kɛnɛ in dɔ la kumabaw kɛra an ka seko n'an ka dɔnko tigilamɔgɔw olu ka se k'u ka seko n'u ka dɔnko ɲɛnɛmaya kɛnɛ kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka jɔnjɔndi tugu o la AJPM maaw fɛ jɔnjɔndi kɛra ka ɲɛsin an ka maaba caman ma ni kɛnɛ in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jalafara commune maire ni ka fara Suleiman So kan ale min ye PDG Nina Tulayi tigi ye o min ye jɔnjɔnjɔn caman sɔrɔ ni attestation de reconnaissance b'o la trophée b'o la ni ka fara médaille caman kan ka sanga n'a ka baara kɛlen ye jamana kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ association des jeunes premiers du Mali maaw ma dan o dɔrɔn ma o ye ni opérateur économique ba ye furumusow bɛɛ lajɛlen jansa ni trophée ni médaille caman ye ka sanga n'u ka dɛmɛ n'u ka waleɲumandɔn ye ni cɛba in ka taa ɲɛ la. Suleiman So mu y'an kɛ ka médaille d'a ma baarakɛla don compagnie dɔ bɛ Mali la ko Nina Tulayi o PDG don bon silamɛ don a ye misiri jɔ Kɛɲɛba misiri jɔlen kɔfɛ a ye moto taxi sanga di denmisɛnninw ma ka moto sanga di denmisɛnninw ma ka mobili sanga di denmisɛnninw ma ka tila ka compagnie dayɛlɛ ko denmisɛnninw ka taa baara kɛ a la bon okumu kɔnɔla la donc ni Suleiman So ye médaille sɔrɔ bi ka bɔ AJPM yɔrɔ la
o man ka bali mɔgɔ la Solomani So ye mun filɛ nin san o san a dɔgɔyalen maa 5 maa 8 a b'o bila ka taa hiji la Ala kama kira kama o Solomani So Miss Communal bɔra ka kɛ sa Jalafara kɔnɔ a ye moto 20 de di ko k'a di misiw ma i m'a faamu donc ni Solomani So ma médaille sɔrɔ a bɛ jigin anw na dɛ o k'i cɛ ka bɔ yen sunkalo fɛ silamɛw malo ɲɔ sukoro wari k'u ka taa kɛ suntigɛ ye ni kɛnɛ in kɔni ɲɛnɛmayali association des jeunes premiers maaw fɛ a b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ni jɔnjɔn kan ko a bɛ di olu de ma ni ka tila k'u encourager u ka baara kɛtaw la walasa o bɛ se ka kɛ sababu ye ka sifinnakaw kunsi baara ma an ka jamana kɔnɔ. Ama kunda Côte d'Ivoire jamana ka an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ahmed Tijani Aidara a ka Côte d'Ivoire jamana taama hukumu kɔnɔna na a ye waajuli kɛnɛba ɲɛnamaya mɛyagi Nawa Fédération kɔnɔna na min ni o ye fara ɲɔgɔngali kɛ ni silamɛw caman ye ka bɔ fan caman fɛ Jakarija Damele ka sɔrɔlu Kadija Tarawele bɛna ɲɛfɔli kɛ olu kan. Meyagi Ansaru ni kanbo bola iko konokulu ningata Zamzam yudi asiri Sherif Ahmed Tijani Haidara bisimla kabiri Meyagi dugunundola fo bisimla li keneka o siratige fe wajulushu belibili nyana mela ya baninga golukan sigife o mi simfe tamay la nyini yemi no e beni keleya ay wole dakata alislamo yoro ningana be ani keleya la waliyalla uri nyogon chelala kadaka o joro babe jamana katinna sigina katanyela ninkene sheria baw o nimsi wasali kasangani asiri Sherif Ahmed Tijani Haidara alikuma kan Ala sona en tout cas chez Tidani nous Chérifouké a ɲuman sera cassé amaya donc nous sommes déjà belebele bay al na ya soro accueil ma se ka kɛ ina fɔ an tuma la yin cogo min na sanji nana dérangement doni kɛ o la nga ni jama yɛrɛ bɔ cogo ye bisu na wazulu kɛnɛ kan jama ba yirika lo be kɛnɛ kan ya o ni ɲɔgɔnma deli ka bɔ miyɛgi sigi la a dugukolo kan comment te ko ka bɔ wazulu kɛnɛ kan vraiment anw nimisi lafiyala anw nisɔndiyala Jemakulu mun farla asiri Sherif Ahmed Tijani Haidara kan akani tamain konnana olu koni u kan misi wasaw jira ka sangani jabi nyuma sorole ni tamaina o mi mata yoro jan folo Sherifu kan tourner ay no body bo wallahi ay no body tourner re ma mata yoro shi folo shuna shunanna de me mugo mi bayake aka ca mugo bakile bo bay nyeta de bi inshallah ame ala fula ka ala barka daura karamugo yin ka duoke ay anaka dimayai ana kanubaw be ka tila ka duwo kɛ an faso jamana in fana ye ala ka jamana in ala ka suma an karamɔgɔ ala ka sago di ama karamɔgɔ yɛrɛ bɛ fɛ ale ka kɛ cogo min na yarabi ala ka kɛ ten a bɛ sira min ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a n'a bɛ sira min ye o kana ka denbaya sɔrɔ ala ka n'o se u ma fiye nin kɛnɛ bonyana karama tala ka alfa cɛba min na ni o ye a den fa ye ale kɔni y'a ka nisɔndiyaw jira ka sanga ni ya bani denkɛ yeli u fɛ Meyagi dugu kɔnɔ bi kun na an bɛ wajibili la Sherif Usman Aidara dencɛ Ahmed Tijani Aidara min nana Meyagi kana Meyagi ko wajibiya vraiment a bɛnna ma kosɛbɛ a diyara an ye fana kosɛbɛ parce que waati o waati ni Asadi mɔgɔw k'a wele a bɛ na a tɛ nana Asadi mɔgɔw dɔrɔn kosɔn a bɛ nana jamana Meyagi jamana bɛɛ jamanaden Meyagi duguden bɛɛ de kama o lu janibani ye vraiment an b'a fɔ kosɛbɛ an b'a kosɛbɛ ka waleɲuman lɔn Femi al-Islamiyya donga Bayatul Islamiyya lady woro taliye ma caman fɛ o de dan sigini wajulu kɛnɛ ina Ameto ni kɛnɛ sanuma in ka an karamɔgɔ ka dakurunya fila lamɛn Seyidi Sherif Ahmed Tijani Aidara an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu kan min fɔ an ye nin kɛnɛ in kan I b'a dɔn k'a fɔ u dusukun de bɛ ni an ye yan an ka maratigiw an b'u fo an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka cɛkɔrɔba an ka imam ale bɔra ka kuma u tɔgɔ la a ye dakurunya fila min fɔ ko an y'a mɛn bonya kumaw la ka ɲɛsin Seyidi Sherif Usman Madana Haidara n'a ka denbaya bɛɛ ma a sira bɛ Ala bolo ni ye karamɔgɔ dɔ selen ye k'a fɔ a bɛ karamɔgɔ wɛrɛ tanu o ye ale yɛrɛ de ka bonya kofɔtɔ ye an ye ka ca la adamaden karamɔgɔ k'a fɔ n ka ɲɔgɔn wɛrɛ ka bonya fɔ hali ni ɲɛ b'a la dusukun b'i bala la a caman nka
dusukun ma se ka minnu bala la u ka hasidiya place ma sɔrɔ olu la maa si tɛ se ka maa bonya fo maa ba fɛ o la a b'u ka bonya yira an na k'u sara bɛ ala bolo ani an ka cɛkɔrɔba san 100 ni kɔ ka jɔya bi o de la ala ko de ka di ne de ka bon a bɛɛ ye n ka bon a bɛɛ ye caman bɛ yen olu ka ɲɛnamaya sirilen don u ni dungɔw de la min bɛ bɛn o ma na min ka bon jɔn ka fɛn bɛɛ ye o de i bɛ min kɛ ala ko la sabu i bɛ taa o de sɔrɔ i yɛrɛ ye si n'ala y'a kalifa i la ala ye fɛn ba k'i ye o la kira ka hadisa jɛlen dɔ bɛ yen ko maaw la maa ɲuman ye maa ye man tawala umruhu wa hasuna amaluhu maa min ni ala ye si jan kalifa i la k'i kɛ ɲumangɛlɛ ye komi mɔgɔw la mɔgɔ jugu fana ye maa ye ala ye si kalifa min na wasa amaluhu nka a ka wari fana kɛra juguman ye o de la jɔn hadamaden bɛ min suganti waati bɛɛ kɛta la o de ye ɲuman ye ala ni ce ka an baw fo dakoya minnu fɔ an ba tɔw tɔgɔ la an y'a mɛn ka n ka kɛnɛ parrain fo a y'a ka nisɔndiya yira nin parrainage la a ye dakoya minnu fɔ an y'a mɛn ka bonne arrivée ani bienvenue souhaiter an ye nin kɛnɛ in kan an y'o de fɔ tuma dɔ la nin kɛnɛ ninnu n'o ye ala ko kɛnɛ ye k'a fɔ o parrain bɛ di mɔgɔ min ma i kan ka ala fo n'a ye mɔgɔ ka ca nka mɔgɔw yɛrɛ hakili bɛ jigin e min na k'a fɔ an b'i kɛ diinɛ ko activité a parrainage d'i ma o fɛn dɔ ye i yɛrɛ la an b'u fo u ka kumakan ninnu na k'u sara bɛ ala bolo hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a di an ni o bɛɛ ma ala ka o duwaw sanuma ninnu minɛ ɲuman ta ɲuman sɛŋi ala k'o kɛ sirifukɛ ni a ka taamadenw bɛɛ lajɛlen o de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlen kan musa fɔnba ale ka ɲininenw don Iran jamana ti détourateur Moise Kouadji bolo dajele hali ni mugu manga kɛra dafɛn ye Iran ni Amérique cɛ kɛlɛ la kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ nazarala kunnafoni di sira Reuters de la a ko a ye min minɛ ka bɔ Iran jamana ma ɲɛma dɔw yɔrɔ Reuters kunnafoni di sira y'a yira k'a fɔ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump kɛmɛ ka kuma o kuma di mugu manga dali la ko bɛn ka kɛ o ka ko Iran jamana ban bɛ o bɛɛ mɔ Iran jamana y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don Pakistan jamana sera u mɔ ni Amérique jamana ka ci k'a ye k'a fɔ mugu manga ka da u cɛ nka Iran jamana a ka jateminɛ bɔra kan k'a fɔ Amérique jamana yɛrɛ de tɛ o jamana ye ko maa bɛ mugu manga da i ni jamana min cɛ bawo Iran jamana sago de ye ni mugu manga ma ɲa da kɔ a tɛ wuli bilen nka Amérique jamana labɛn tɛ o kama Iran jamana ka ye la Iran jamana ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ Pakistan ma ɲɛmaw sera u mɔ ni manga bani fɛrɛ dɔ ye min bɛ daminɛ mugu manga dali la u cɛ o mugu manga dali bɛ se ka taa bange détourateur Moise Kouadji bolo da yɛlɛli la nin de dajira la Iran jamana na Pakistan fɛ ka bɔ Amérique yanfan fɛ Axios kunnafoni di so ye a jira k'a fɔ sigikafɔ a bɛ tali kɛ tile 45 de kan nka avril kalo tile 5 tɛmɛnen Iran jamana teri jamana min sera Amérique jamana ɲɛma Donald Trump mɔ o ni Donald Trump kilale ɲɔna kuma na u kun y'a jira k'a fɔ ni a ma dɛsɛ tɛgɛnɔbila bɛ kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la Iran ni Amérique cɛ a mɛnenba bɛ kɛ avril kalo tile 7 ye nka yan'o kun cɛ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump kun ye Iran jamana bagabaga ko n'a ma sɔn sigikafɔ mɔ k'a laban bɛ Iran jamana a tajima yɔrɔw n'a kurama yɔrɔw bɛɛ lajɛlen bon k'u tiɲɛ a kun ye avril kalo tile 6 in de di Iran jamana mɔ n'o ye bi ntɛnɛ in ye nka labanna ka jira k'a fɔ a b'a tori ka taa bila avril kalo tile 7 la tarata Iran jamana ma ɲɛmaw yɔrɔ sa u y'a jira k'a fɔ u ye Amérique jamana ɲɛma ka ci k'a mɛn Iran jamana ministre min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ɲɛnabɔ mɔ o babu sentigi Ismail Bagaye ye a jira k'a fɔ Donald Trump ka laɲini 15 don min dajira la u la Pakistan jamana fɛ ani teri jamana dɔw fɛ
nga u kɛlen kɔfɛ k'a jateminɛ u y'a ye k'a fɔ Donald Trump ka laɲini ninnu tɛ se ka danŋɛnɛmaya Iran jamana fɛ ka sabu kɛ kɛcogo tɛ u la yɛrɛ. O kuma ka sanga ni Iran jamana ka laɲiniw ye a ka bɔ bɛ fɛn minnu nɔ Iran jamana ni labɛn ka Amerika jamana ɲɛmaa Donald Trump ka cidenw jaabi ka sanga n'a ka laɲini 15 tɛnkunenw ye. Amerika jamana ni Iran jɛ kɛlɛ a ye nafolo min tiɲɛ Amerika jamana kun dollar wari miliyari 42 ani miliyɔn kɛmɛ tile 37 kɛlen kɔ kɛlɛ la. Jateminɛjɛkulu dɔ ka fɔ la min bɛ wele ko Iran War Cost Tracker a ko a kɛmɛ k'i sinsin Amerika jamana sɔrɔsiya ɲɛmaaya so Pentagon a bɛ seli min kɛ wasabilo filaw ma n'o ye kɔnkɛrɛ ye ka ɲɛfɔli kɛ u ye. O ɲɛfɔli dɔ de senfɛ jateminɛjɛkulu in y'a ka jatew daminɛ ka na se fɔ marisi kalo tile 10 ma. Kɔnkɛrɛ la sɔrɔsiya ɲɛmaaya so Pentagon ye a jira k'a fɔ Amerika jamana nafolo tiɲɛni kun bɛ taa dollar wari miliyari 11 ani miliyɔn 300 la. Wa ko Amerika jamana ɲɛmaaw mago kun bɛ kɔnkɛrɛ la hali bi u ka diɲɛ di u ma tile o tile ka Iran kɛlɛ to senna dollar wari miliyari 1 o ka se ka don kɛlɛ dafɛ. Saudiya jamana tiɲɛni min mɛnna donna o kun ka sabu kɛ Iran kɛlɛ ye o ye dollar wari miliyari 10 ye. Wall Street Journal kunnafoni di so ka fɔ la ko a ye min minɛ ka bɔ Saudiya jamana ma ɲɛmaa dɔw yɔrɔ o tiɲɛni sɔrɔla fɛn minnu fɛ o ye k'a fɔ Saudiya jamana taji tɛ ka se ka bɔ bilen ka taa feere Dr. Mozo ko a jibolo tigɛli o sababuya Iran jamana bɛ ka Amerika jamana sɔrɔsiya daga yɔrɔw minnu fɛnɛ susu Saudiya dugukolo ka o bɛ ka tiɲɛni dɔ don Saudiya jamana kun. Wa Saudiya jamana kɔnɔ lajɛbaw minnu kun kan ka diɲɛ seleke naani setigi jamana baw ɲɛmaaw fara ɲɔgɔn kan ni o dɔ ye Grand Prix de Formule 1 ye o bɔra mɔ. Cakɛda dinan minnu bɛ Saudiya jamana kɔnɔ ka Saudiya jamana jɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Saudiya jamana b'a fɛ ka sangaso dɔ jɔ min ɲɔgɔn bi dɔgɔya diɲɛ kɔnɔ n'o ye gratte-ciel ye. O jɔli baara labanna ka ɲɔngiri ka sabu kɛ farati do cakɛda dinanw ma minnu bɛ k'a jɔ. Nka Saudiya jamana yɛrɛ ma ɲɛmaaw sa u b'a fɛ don nataw la k'u jando sɔrɔsiya ta fa la Saudiya nafolo min kan ka don sɔrɔsiya dafɛ Saudiya jamana b'a fɛ ka dɔ fara o kan. Amerika jamana ɲɛmaa Donald Trump laban bi a ka sɔrɔsiya minisiri bila n'o ye Pete Hegseth ye. Ma hakili yuru canini dɔ de ka kuma do ko Fatih Sekirga Turkikaw ka kunnafoni di so Uriyati o ma ɲɛmaa do a ko ni Donald Trump y'a ka sɔrɔsiya minisiri Pete Hegseth bila don nataw la kana bala maa na. A ko bawo kɔsa in na Pete Hegseth sɔrɔsiya minisiri kɛtɔ ka dugumakɛlɛcɛw ka ɲɛmaaba wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la Ameriki ni o ye Randy George ye. A ye fɛn min fɔ a kɛtɔ k'an bɛɛ da sɔrɔsiw ye a jɔra Amerika jamana den caman hakili fɛ. Bawo a ka kuma nɔ maaw y'a ye k'a fɔ sɔrɔsiya minisiri Pete Hegseth a sina ka a ka dɛsɛ Iran kɛlɛ lɔ kɛ i n'a fɔ Amerika jamana dugumakɛlɛcɛw ka ɲɛmaaba Randy George ka dɛsɛ i n'a fɔ o de nɔ don. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Iran jamana a ka Dr. Mozo ko a jibolo tigɛ ka se Amerika jamana kɛlɛkɛ pankuru lajiginni mɔ. Sɔrɔsiya minisiri Pete Hegseth sina k'o bɛɛ kɛ i n'a fɔ dugumakɛlɛcɛw ka ɲɛmaaba nɔ. Ko Donald Trump yɛrɛ dun bila masa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka biki man ka da dɔ bɛ ka bɔ kuma caman na a fɛ ka sabu kɛ a kurun bɛ bi. O kuma don nataw la a bɛ se ka soti tulu da dabi kun fan min fɛ o dɔ ye OTAN kɛlɛbolo k'i ɲɛsin o ma k'o kɛlɛ ni yɛrɛ kɔnɔ wɛnga ye wale kɛlen k'a lajɛ ka yɛlɛma don a ka jamana ɲɛmaaya so kɔnɔ ni minisiri dɔw bilali ye Pete Hegseth sɔrɔsiya minisiri bɛ se ka ye o ma bilalenw nɔ. Ko OTAN tɔn jamanaw a bɛ se k'i ɲɛsin olu ma ka jira k'a fɔ olu ma sɔn ka fara kan ka Iran jamana kɛlɛ. A dɔw la yɛrɛ a bɛ se ka bɔ ka mankan ci ko OTAN tɔn jamanaw ka lajɛba min kan ka kɛ Turki duguba la Ankara Kuiti ta kɛnɛ kan k'a bɛ se ka nin bɛɛ kɛ ko nka bi bi in na Donald Trump yɛrɛ bolo maa wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔsiya minisiri nɔnna bila o ye Amiral Bradley Cooper ye. Arabula kɔnɔ na Amerika jamana sɔrɔsiya ɲɛmaaba a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Amerika jamana kɛlɛkɛ pankuru min mina a boliba ɲini dɔ Iran dugukolo kan. Amiral Bradley Cooper jɔyɔrɔ bonyana o la ka sabu kɛ ɲinini yɛrɛ la a jirala k'a fɔ a ye sɛbɛ don ɲinini mɔ a gwɛrɛla farati yɛrɛ la Amerika jamana kɛlɛkɛ pankuru boliba ɲini dɔ wa maa min do a ye baara kɛ Siri Amerika jamana tɔgɔ la a ye baara kɛ Iraki a bɛ yen kɔnɔ maaw dɔn Amerika jamana ɲiw minnu bɛ se ka sɔrɔ kɔnɔ in na ye. Hali Bashar al-Assad ka kuwa wuli ka bɔ fanga na ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Moscou Irisilafaaba la minnu ye Bashar al-Assad gouvernement force démocratique syrienne Amiral Bradley Cooper
arabula kono surasiya ɲɛmaba ani ameriki jamana la kana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen seya de farala ɲɔgɔn kan k'o baara kɛ siri kɛlɛbolo in ye n'o ye force démocratique syrienne ye ka Bashar al-Assad gɛn wa siya min wele ko kurdi kɔnɔ in na a ma ɲɛmaw a surasi ɲɛmaw a n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kalama o kuma Donald Trump bɛ se k'i yɛrɛ bɔ k'a kɛ n'a bolo mɔnɔ bɔli ye nin maa kura in nɔfɛ ka n'o bila surasiya minisiri nɔ na ni k'a tɔgɔ bɔ maaw da. A kun ka nazarala tɔma Union Européenne ma ɲɛmaw k'a lajɛ ka bɛn kan kelen kan ka farafarali in dabila u ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ kuma ni Eresila ye an tɛ kuma ni Eresila ye an bɛ ban Eresila jamana tajiw sanni mɔ an tɛ ban mɔ o sera dabila ye. Nin ye Biélorusse maa ɲɛma dɔ de ka kuma ye ko Sergei Panasiuk Belgique duguba la Bruxelles nazarala tɔma Union Européenne jabala la ani Eresila kunnafonidi sira taasi cɛ. A ko min kun kan ka mɛn nazarala tɔma Union Européenne wasabulon kɔnɔ wasabulon denw da o ye ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye Biélorusse ka denw ka dugu jɛko 20 maaya kɛcogo nɔgɔya cogow la nazarala tɔma Union Européenne jamanadenw ka dugu jɛko 20 maaya kɛcogo nɔgɔya cogow la baaraw bɛ se ka kɛ cogo min ni jamanadenw bɛ se ka bɔ baara kɛlen numɔ ka baara la di jamanadenw mɔ baloko ɲuman kɛnɛya taji sanni nɔgɔya la ko ninnu de kan ka kɛ kumaw ye da kan ka don minnu nɔ ko nka Biélorusse kɛmɛ ka ye k'a fɔ nazarala tɔma Union Européenne jamanaw tɛ ka u ta kɛ dɔ wɛrɛ ye Biélorusse jamana kɔnɔ fanga sinamatɔ minnu bɛ yen ka kuma ni olu ye min bɛ se ka to Biélorusse ma ɲɛmaaw n'a ma ɲɛ k'u ta f'a ye Eresila ye fanga sinamatɔ ninnu bɛ se ka dɛmɛ Biélorusse jango sini mɔ u bɛ se ka fanga sɔrɔ Biélorusse ka Eresila yanfa bila ni ka na ni nazarala tɔma Union Européenne fankun ye ko nafa tɛ o la ko a ka ka nazarala tɔma Union Européenne ka kuma ni Biélorusse ma ɲɛmaaw ye a ka ka nazarala tɔma Union Européenne ma ɲɛmaaw ka kuma ni Eresila ma ɲɛmaaw ye baara ɲɔgɔnya na sira fɛ nafa bɛ se ka sɔrɔ o de la degun minnu bɛ nazarala jamanaw kan o kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun wuli ka bɔ nazarala tɔma Union Européenne jamanadenw kan. An bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a jira aw la k'a fɔ ko nin fana bɛ dan segi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye aw ni ce a ka ɲamadaliw la a k'an bɛn don wɛrɛ nataw n'Ala man ka jɔnya jɔ an na.